Dirpa ka ni ladala kunnafoni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko baara caman lawaleyala Mali soldasiw fɛ kɛlɛdagaw la. Sulemani Danbele ka fɔ la Dirpa ɲɛmaa don. Soldasiw ye opération 84 de kɛ. An bɛ kɛlɛkɛdenw ta avion na ka t'u cari yɔrɔ dɔ la. U b'u ka baara kɛ, avion bɛ tila ka n'u ta ka segin. O 23 de kɛ la. Mission frappe aérienne 16 de kɛ la. Ani drone olu fana ye frappe 6 kɛ. Ani an ka artillerie olu fana ye frappe 3 kɛ. A caman de kɛla an ka camancɛ sigidaw la. An ye dankari kɛ jatigɛwale mɔgɔ 153 de la. Mɔgɔ 79 welewele kɛla olu ma ka na sɛgɛsɛgɛli ɲɛsin u ma. Donc n'i ye maramafɛnw lajɛ, an ka mugujugu dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ arme lourde PKM o 2 minɛna. AK-47 n'u b'a fɔ Kalashnikov an y'o 74 de minɛ. Ani mugujugu dɔ fana bɛ yen LRAC mun bɛ gɛlɛ ci mobiliw ni chariw la o 2 minɛna. Ani donso marifa 20 an ye dankari kɛ mobili 7 de la. Ani moto 46. Donc jukɔrɔ mugujugu an ye o 15 de dankari k'olu la. Jatigɛwale mɔgɔw ka sigida 15 an y'o de ci. A kunnafoni di kɛnɛ kan juguw ka benkani walew datula o fɛnɛ na min yɛrɛ sen fɛ Mali soldasi dɔw nin tola a la. An ka mɔgɔ 7 de taɲa la. Donc mɔgɔ 24 olu banana. N'i ye sarakala ta u nana poste dɔ de bɛ yen n'i tɛmɛna Marikala pont kan u taar'o attaquer. Bon ani poste mun bɛ Acharan fo Tɔnbukutu mara la. Mais o attaque tɛ k'u nana ten u ye mugujugu 6 ɲɔgɔn de fili. 2 de binna kan kɔnɔ. Kalunba u y'a an ka relève dɔ fɛnɛ. Donc u ye embuscade tandi olu ɲɛ. Mali soldasiw ka nin wulikajɔ sen fɛ k'u sela ka dugu 3 bɔɲɔgɔn kɔ ka balo a n'u ka baganw minɛ jatigɛwale tigilamaw la minnu yɛrɛ kun tarakilen don u fɛ a bɛ waati bɔ. Jatigɛwale mɔgɔ ninnu tun taala bin dugu 3 ɲɔgɔn mɔgɔw kan k'u ka baganw minɛ. Donc ka bolo n'u ye faamaw ye bagan ninnu minɛ ka segin n'u ye Tesit k'u di u tigiw ma. Jateminɛ kɛla k'a fɔ u bɛ pression kɛ population fana kan k'u ka zakatu sara. Donc an ye 100 kilo bɔrɔ 49 minɛ o la ani bɔrɔ 4 50 kilo la malo la o minɛna terroriste ninnu na. Woromasiri tabaw ye boko 336 de kɛ u ka wulikajɔ sen fɛ février kalo kɔnɔ. Dirpa ka fɔ la Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.